Liba ale fana fiɲɛsiraw kan an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na ka jiraw la k'a fɔ aw sigin bɛ ka min ɲɛ aw ka ladala kunnafoni gafew lakali waati o kɔnɔ o la an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn minnu b'an lajɛ Mali kɔnɔ yan ani Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka jira k'a fɔ nin ye san 2021 ale dɔgɔkun laban ye nin fana y'an dɛnɛ laban ye an bɛ se k'a fɔ ten min ye décembre kalo ale tile 27 san 2021 limanaw k'aw bɛɛ fo k'aw barikada aw bisimila kunnafoni di gafew olu lakali kɛnɛ kan gafew dɔw bɔra bi an bɛna lajɛ k'an da don minnu na ka jira k'a fɔ fɔlɔ o ye faso ka fasɛdi sɛbɛn bakurunbaw la ale y'a jira k'a fɔ ko maliden bɛɛ lajɛlen ka wele kɛnɛ kelen kan ka sɔrɔ ka hakilila fɔ jamana ko kan n'u k'a ma ko assise nationale de la refondation ale baara kunjɛli baaraw o daminɛna bi Bamako yan nɔ a jarala k'a fɔ min bɛ tali kɛ a bɛ se maa 1000 ɲɔgɔnna ma minnu bɔra jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen o yɔrɔ assise yɛrɛ daminɛna an ka marabolo misɛnninw na a bɛna kuncɛ min ye marabolo kumabaw la Bamako yan nɔ an bɛna an da don o la sisan. Min ye l'indépendant ye ale kumana limanaw l'indépendant y'a jira k'a fɔ Faransi jamana y'a jira k'a fɔ k'u bɛ fɛ k'u ka kɛlɛcɛw bɛɛ lajɛlen de bɔ Sahel kɔnɔna la sabu ko Mali limanaw ko Mali y'a jira k'a fɔ k'a bɛ fɛ k'i bolo don Wagner bolo o kuma fɔlen Faransi ka jamana olu y'a jira k'a fɔ ko ayiwa u bɛ fɛ k'u ka kɛlɛcɛw bɛɛ lajɛlen bɔ Mali kɔnɔna la yan nɔ o mana bɔ yen o assise nationale de la refondation ko kelen kɛlɛ kan limanaw a jala k'a fɔ ɲɔrɔn sirifikɛ ni o ye Buye Haidara ye ko ale nana Bamako yan a bɛ na ye assise nationale de la refondation a baaraw kɛnɛ kan a bɛna an da don nin bɛɛ lajɛlen la sisan indépendant kɔnɔna la o mana bɔ yen nouvelle horizon kumana limanaw Wagner ko kuma min n'a bɛ sen na yɔrɔ nin wagati in na jamana ɲɛmɔgɔw kuma jɔlen kelen sen tɛ ka sɔrɔ ni dɔw ko ko Wagner bɛ yan dɔw ko k'a tɛ yan limanaw ɲɔgɔn sama bɛ sen na ko nka nin bɛna fɔ muru da fila jamana ɲɛmɔgɔw bolo ni y'a sama walima n'a tori bolo kɔnɔ limanaw a bɛ sɔn ka kɛ gɛlɛya ye o mana bɔ yen nouvelle horizon kelen kɔnɔna la limanaw layidu kun taara k'a fɔ ko décembre kalo tile 29 san 2021 ko na kɛ don ye don min n'o na ta an ka jamana kɔnɔ walasa kalatan sɛbɛnw n'o ye collège électoral ye limanaw jɛkulu min bɛ yen n'ale bɛ kalata baaraw labɛn an ka jamana kɔnɔ ko k'o wele nka a jarala k'a fɔ yɔrɔ yɛlɛmani donna camancɛ fanga taabolo la kabi bandaw ale ka fanga dafirila ko a bɛ n'a fɔ baara kɔni o tɛ sen na nin waati ninnu na o mana bɔ yen nɔ ko docteur Umar Mariko limanaw a jarala k'a fɔ ale ka bilali fɔlɔ n'o ye mise en liberté provisoire ye ko o laɲini kɛra a ka lafasabaw fɛ ko sini o jaabi na di mɔgɔw ma nouvelle horizon y'o fɔ min ye Soir de Bamako ye limanaw ale fana kumana colonel Assimi Goïta jamanakuntigi ko nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye a ka sigi dɔ kɛ jamana lakanako kan n'o ye conseil supérieur de la défense ye a baaraw kɛnɛ kan ministre min bɛ yen n'o b'an ka lakana kunna fo ka taa se gouvernement ma caman ma olu tun b'a ko kɛnɛ kan min bɔra a la Soir de Bamako y'o fɔ an bɛna an da don a la sisan nɔ yanni kunnafoni olu ka kuncɛ o mana bɔ min ye la sentinelle ale y'a jira k'a fɔ limanaw yɔrɔ an ka jamana kɔnɔ yan min ye dugukolo ko ye n'o ye ACI 2000 ka dugukolo feerew ye a jarala k'a fɔ ACI 2000 kɔnɔ limanaw k'a kɛra dɔw bolo i b'a fɔ ko sɔrɔ ɲini yɔrɔ de ko k'a sɔrɔ dun jamana ɲɛmaaw ye ACI 2000 ko kɛ fɛn ye bɛɛ bɛ se ka dugukolo sɔrɔ ka sigiyɔrɔ ɲuman sɔrɔ lafiya la ko nka ɲɛmɔgɔ tɛmɛna ACI 2000 ko la limanaw ko bɛɛ lajɛlen ta kɔni kɛra u ye u pɔsi fa nafolo de la ka taa sentinelle de y'a fɔ dɛ an bɛna an da don a la sisan limanaw yana ka se nin bɛɛ lajɛlen ma an b'an da don kunnafoni sɛbɛn fɔlɔ min na o ye l'essor ye a kumana l'essor kumana limanaw dɔwɛrɛ tɛ a jarala k'a fɔ bi ntɛnɛndonya in na min ye décembre kalo tile 27 o bɛ bɛn min ye assise nationale de la refondation jamanaden bɛɛ lajɛlen kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ min kan ka se ka Mali kuma fɔ k'o na daminɛ bi nka ka kɔnpinye assise nationale de la refondation n'o ye sigikafɔba min ni a laɲinina camancɛ fanga ɲɛmɔgɔw fɛ limanaw ko ka jamana kura jɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen ka se ka i fɛla fɔ o ko la a daminɛna kabi décembre kalo tile 11 ka na min ye décembre kalo tile 23 o kun ye an ka marabolo misɛnninw na n'o ye commune ani cercle fo ka na se marabolo kumabaw n'o ye région ye a jala k'a fɔ jamana kuturu yɛrɛ ta o bɛ daminɛ bi de kɛrɛnkɛrɛnnenya la centre international de conférence de Bamako la yanni o baara in cɛ maa minnu bɛ yen ni olu bɛ assise baaraw labɛn na an ka jamana kɔnɔ n'o y'a commission d'organisation maaw ye ani maa minnu bɛ a sigi minnu bɛ kɛ ani baroɲɔgɔnya minnu bɛ tɛmɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye panélistes o ɲɛmɔgɔw
Zaini Mulai Haidara ani ministre kono Mamadou Hashim Kumare limana ko le kuna fondi kurun kenan sigi o kera dogun laban yere la o ka nyefolu la u ya jira ka foko Assise Nationale de la Refondation limana ni jamana yere tabi damine bi ko ma ba kele nyona o de makono ne do Bamako yanno o bara mun belejele bina ke anga jamana kuntigi colonel Assimi Goita aleka yamara konnala o ajala ka fo barani kunjonjo mimbala mi Assisi labembo ka fola limana wote dorede ko Mali sengemi soro sanchama temene ko fe kana sebila ko aka kam Mali de bele jile ka wele ka ufela fo jamana kola ini jatemine ke mamu kumika kuna foni di no ye Zaini Mulai Haidara ani Mamadou Hashim Kumare koko Assise nkera anga marabulu misani konnala ajalla ka fo ka bise ma ba bishegi nyona ma minimbe ni olu yera Assise kenaka ko nga wafana niya jatemine don temene la ko cercle mun konnala ko akun fara kabi ke cercle bi oro de kono kunga cercle biduru ani kelembe Assise sera ka ke no o mana boy no mi commune no e marabulu misani ko sera ka ke commune keme wolon fla o de konnala onga mi anga marabulu kuma bawo ina fo region ka sera ka ke region belajele kono fona bora region flala no e Kidal ani Menakai anya fote commune keme wolon fla limana ajala ka fo jamana kono la Assise Nationale sera ka ke o yoro ko fole nuna limana min kera la wasafana yi mi mamun be Assise baraw nyama o ya jira ka fo ko Mamadou Hashim Kumare ka fola ko min bi talike mamin wala ka bo sigaro la gela rema jamana kona la no déplacer wi ko lu fana belajile senyara Assise ko la belajile nana ka u fela fo gela min buka anu bi fe jamana ka ta tabulu muka u belajile nana o kuma fo Assise kenaka u mana ke jamana famu fa fe halna sur la wala ka bo sigaro la halsa le sor ka ni folu la aya jira ka fo ko limanaw min kera ko yere la wasaf do fana ye Mamadou Hashim Kumare ka fola ko ni kuntara yoro do la yoro min nani ma keme ku ma konne do nulu wele ko kana keneka e bita soro ma keme fla obiye no o yoro min fana na fara ko ma keme ni biduru kana ye yoro min na e bita soro ma keme fla ni biduru limanaw obina ye o keneka obi min ko fo o ba jira ka fo jamana den ni zena limanaw ma chamande ya yini ka fo ko funga ye ngam fela kuma fo nga seka mirina yini ko fo jamana kola wala sa jamana be seka dila chugumina vana ka fela ka fo ko de ato limana Assise bara fenfe keranga marabulu miseni nina o ibai ka fo kuma se mbe no thématique ye o tansaba o mi tlatala mawni nyonche bele dile koni kuma feka ye ako keneka wa ma chamana na be ka kuma fo o Mamadou Hashim Kumare ka fola ko ni ko be jabi bo kenengara nyala Assise min kera anga region ni cercle ni commune na limana ko kera wasa ere sabu ko sigi kun kemeka ma hakem kono ka temena o bela jeleka o dina na kunche mi Assise Nationale de la Refondation phase nationale no kanga damne bi Bamako yanno o ka fola ko thématique min be no ye kuma se min be no lukanga kuma jamana ereka ajala ka fo o baraw kuma kera uluka olu de bina nyefoli baraw fana bina damne bi Bamako yanno ajala ka fo ko mawma fana bina ye Bamako tan keneka limana ajala ka fo jekulu min be no groupe ye o bina tlanani groupe nuna limana ni jekulu fenfe manija ibise kata o konnala ikata ika fela fo ajalla ka fo limana ko wa jekulu kreer mi do be no ye comité do ye mimna isi ka Assise yere baraw laje sam wan duru na ton na jabi fenfe mana bo Assise Nationale de la Refondation keneka limana ko jekulu kreer ne be mimna sigi ko baraw larawe ka laje na sorla avec lawaliya sam wan duru bi kofe o lasa bemba bledumia limana ale mi fasrike aya jira ka fo ko ni ngoni fenyi nanga jamana nyema u tiere la u kemeka badu ni Assise na minna ke sawi be lakana basigi ani nyetaka Mali fanta anani belajele obisega ke sorofen chugomin limana ni le sore ni fo ndende pana ale kumana ale fana ya jira ka fo ko Assise ko ina limana mi nyoron shirifike shirifo Buye Haidara nuka mako Buye shirifo uldu
amawula n'u k'a ma ko Buye limana ko ale nana Bamako kunungo wulada yan fan yɛrɛ fɛ kunungo kari décembre kalo tile 26 ko abina assise nationale de la refondation a baaraw dalɛli min bɛna kɛ bi ko abina ye kɛnɛ ka CICB la walasa nin kɛra an ka jamana kuntigi yɛrɛ colonel Assimi Goïta ale de ka laɲini kɔnɔ sabu ale de y'a ɲini Ɲɔrɔ Sirifukɛ fɛ ko a kana kɛnɛ kan a fana kana min b'a fɛ a k'o fɔ jamana ko la ka jira k'a fɔ ni baaraw dayɛlɛla l'indépendant ka fɔ la ko min Ɲɔrɔ Sirifukɛ ye ani colonel Assimi Goïta u kan ka ɲɔgɔn ye ka kuma falifalenw kɛ jamana yɛrɛ taabolo ka jamana bɛ lahala min na limana ni jateminɛ kɛ ko Ɲɔrɔ Sirifukɛ ale kana ka ye assise nationale de la refondation in baara kɛnɛ kan k'o fana ye tamasiyɛn ɲuman ye ni sigikafɔ in a baaraw la indépendant ka fɔ la yana ka bɔ indépendant kɔnɔna la limana ye kunnafoni dɔ fana ye ko an ka Mali douane a na kɛ k'olu ye tɛgɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye maa dɔw la minnu bɛ ni olu ka baara de ye ka wari yɛlɛma jamana n'o ye fɔbiyew ye ko ka se ka u ladon jamana kɔnɔna la ko nin ye tɛgɛrɛ kan ka fɔ Mali douane nin waati in na sabu a yɛlɛla k'a fɔ ko fɔbiye min na a nafolo kasabi bɛ t'i jɔ $30 ɲɔgɔnna la ko tɛgɛ kɛra o la kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka brigade mobile d'intervention n'u k'a ma ko BMI Bamako yan nɔ a kɛra ntɛnɛn tɛmɛnen décembre kalo tile 20 san 2021 limanaw baara in yɛrɛ kɛra cogo min na ko u ye tɛgɛ kɛ maa ninnu na o y'a sɔrɔ carton dɔ de b'u bolo carton in fan bɛɛ wari la tewu a bɛɛ lajɛlen ye 1000 biyew ani 2000 biyew ye limanaw k'a bɛ t'i jɔ sefa wari $30,000 ɲɔgɔnna de la ko o dɔrɔn tɛ fana a jɛla k'a fɔ furakisɛ min bɛ yen n'u k'a ma ko tramadol o fana caman de yera a ma ko fɔli ninnu bolo ko ni jateminɛ kɛ Mali douane tiɲɛ yɛrɛ la tɛgɛrɛ kan ka f'u ye nin waati in na sabu min ye Bamako sigida 6nan baara in kɛra o yɔrɔ kofɔlen ninnu de la limana yan'an ka indépendant bila yɔrɔ nin waati in na min ye samasamani ye o bɛ Mali jamana ani diɲɛma cɛ bi ka sababu kɛ mun ye ko kunnafoni dira k'a fɔ ko Wagner limana ko Wagner bɛ Mali la yan nɔ ni dɔw ko tiɲɛ tɛ dɔw ko tiɲɛ don an b'o la waati min na Faransi kɔni bɛ fɛ ka ko in kɛ da kelen yɛrɛ ye Faransi jamana y'a jira k'a fɔ yɔrɔ olu kun y'u ka ko bɛ fɛ ka yɛlɛma don u ka kɛlɛcɛw taabolo la n'o de ye ka u ka base minnu bɛ yen n'o bɛ Kidali ni Menakana ɲɔgɔnnaw la ani Tombouctou ka u bɛɛ na Gao nka limana kuma in kɛra kuma da kelen yɛrɛ sabu communiqué min bɛ yen ni jamana 14 ɲɔgɔnna a bɛɛ lajɛlen nazara jamanaw ye ka fara Canada olu ka Faransi de bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛma ko u bɛ fɛ de limanaw ka u ka kɛlɛcɛw ko conseil de défense dɔ kɛra juma tɛmɛnen Faransi jamana fɛ ko nin kɔni sen na u bɛ fɛ ka min kɛ sa o y'u ka kɛlɛcɛ fɛn fɛn bɛ yen n'u bɛ Sahel kɔnɔna la limanaw k'u bɛ fɛ ka bɛɛ lajɛlen sama ka bɔ ka taa n'a ye ka sababu kɛ ko u ni Mali tɛ se ka jɛ nin baara in na Mali ko na kɛ k'u bɛ fɛ ka u tɛgɛ di Rusiw ma walima u bɛ fɛ k'u tɛgɛ di Rusiw ka kɛnyɛrɛye cakɛda min bɛ yen n'u k'a ma ko Wagner a na kɛ ko u yɛrɛ ka fɔ la u tigɛ m'a kan k'a fɔ k'a bɛ Mali la yan n'o baara dun bɛ sen na jamana 15 ni Faransi de b'a ɲɛma k'a fɔ ko aya olu kun y'u ka kɛlɛcɛ minnu nati Mali la yan n'o ye Barkani maaw ye k'o bɛ se ka kɛ cogo di Barkani nana Mali la yan a bɛ san caman bɔ o bɛ ka Mali dɛmɛ ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna la ko Mali jamana ɲɛmaaw bɛ fɛ k'u tɛgɛ di maa wɛrɛw ma n'o ye Wagner n'a ɲɔgɔnnaw ye tiɲɛna k'olu tɛ se ka jɛ n'o ye Faransi kɔni ka kuma laban kɛra min ye sa o ye k'a fɔ ko aya u ka kɛlɛcɛw k'u bɛ fɛ ka u bɛɛ lajɛlen de ta ka bɔ Mali kɔnɔna la yan nɔ a ko yɛrɛ ka kɛ da kelen yɛrɛ ye siɲɛ kelen kunnafoni filɛ limanaw an y'a bɔ l'indépendant ale kɔnɔna la ni l'indépendant n'an y'o bila an bɛ don ni Nouvelle Horizon kɔnɔna la limanaw Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ layidu kun tara cɛmancɛ fanga fɛ kabi fanga dafirila Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga min bɛ tali kɛ utukalo tile 18 san 2020 jamana ɲɛmaaw kun ye layidu dɔ ta k'a fɔ ko min ye san o san décembre kalo tile 29 k'o na bila o na kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin an ka kalata baaraw ma waati min na a bɛ fɔ ko jɛkulu min bɛ yen n'o de bɛ kalata baaraw kunna n'o ye collège électoral ye limanaw u ka se ka wele ka na ani fana ni kalataw kan ka boloda i n'a fɔ jamanakuntigi kalataw walima wasaden kalata minnu bɛ yen n'olu kan ka boloda an ka jamana kɔnɔ collège électoral de bɛ wele ka baaraw kan ka kɛ cogo min na u ka sɔrɔ ka kuma a ko kan
o baraw de kumbolo dale do sanwo sa ko décembre kalo tile 29 nga limana abi beni wati ni assise nationale de la refondation baraw be sena wa kana beni o kunche wati de abi beni wati fana nouvelle horizon ka fola a tobito tile kelen pe de laidu mbe mali ni CEDEAO che ni anye dan sago limana ko CEDEAO be fe ka nyangini wera takanyeshi malima yoro nyangini koro be korole ma kemeni ma binani kononton nyona o nyangini do CEDEAO fe ka fo ute tama kata CEDEAO jamana wera kono walma ubola fen be no bu bolo ko utistege sega da oka ambo nyangini kono wati na libana ko CEDEAO kanga ni lekele farala kenengere la mimbi talike sankura no kanga damne ina fo décembre kalot le bisaba o mana teme kaba janvier kalot le folo CEDEAO be fega nyangini kura utaganye shi malima o décembre kalot le ngwani kono to mi no kun tara jamana ni fe o kabina fo ko doing hakili bora ko kaba sabo akun tara min kama no e kuga kalata seven walma kalata bara min be jamana kunti kalata ani wasa den kalata ko abina fo nyine kera ako nouvelle horizon ka fola ko chiwere be bi transition na le mana o minten ni doni ale la batolier o ye nouvelle horizon ka felay yana ngabo ale nouvelle horizon kelen kono limana ambora ka wagner ko kuma mi fo akuma be kuma fondi seben bela jele de kono o de la nouvelle horizon fana yi fela fo ala ako ni ngoni muruda fla de wagner ko kuma bina fo muruda fla jamana nyama bolobi sabu kabini kuma fora limana be ko mbiki tafo ala yoro communauté internationale jema ani ka fara jamana tan ani woro min be nazara jamana ko nala limana olu ya sementia olu koni tigera ka yere de ko wagner be mali ko nala ya ni kuma nga mali fama ya jira ka fo ko ni bele jile ngalunde yiki fo itala ni bi de neke bi mali na baraka nyugo ni partner wi olu chamandi tigemba ka bi ko wagner be mali la yano nga jamana fama uta kembe aya fonga au ambika ka kuma ngalundikia limana ni jati neke ni kuma be sena wati na abina fo muruda fla anga jamana fama bolobi sabu mamu be no e bololo kana mo activiste na nyona minu be ka jamana nyama deme minu yere be ka kuma chama fo ku jalaki le mana bebe ki tafo doku au bien doku utia nga mukanga fo ni kula mimi se ka famia nouvelle horizon ka fola oye ka fo ni kuma be senao muna jamana nyama utise ka kibara jonjo di jamana dema ka fo aywa minu bala ko wagner bien minu yere ko katia ka bela jele la donia ka beka kuna foni kelendi bema ka jira ka fo ko wagner ko abin la haladila sabu jamana nyama ko ngalondigia ka fo wagner tia ko risu de ka mado bia minu nambe anga sorasu kala ko nga kwani wagner te kelenyi no kuma fora o ka nyefo fana risuka kelete minumbi anno ni unambe kalana ma jolido unambe hake jmen kono sara jmen ngana diuma wa uchuga kele fana dina minumbi anno ina fo minumbe yere no bi ka jalaki taganyishi jamana mabi ka fo fana ko uluma hake minumbi anno no bi demela chumna ikera balkani ikera minusmayo ko fana nyefo mawye de bana uluka kelete hake minumbi ani ubika barakeni la halami kwa kan jamana nyimo fana ko kibara jonyo da o kafsa limana kuna funi dogo ledo mashiti ga foi famiala be ko mbiki tafo mingwa bia mingwa tia bele gele bika itafo akola akafsa jamana de chama be minumbe kumba konnala bi minum taro wagner ko kuma abe chugona abe la halamina akakambi jamana nyimo ka minjira limana minum bala ko wagner bien ka jurula fana aw ko wagner bien an ya yira wala ka fo ni de bien an bi ka baraka ni la hala konala an bi ka tani tabulo de ka o ka fana jamana nyama kama mi fo jamana dewnye fana hake doyi limana nouvelle horizon ya jira ka fo kokura ko docteur Omar Mariko ka minenila ko aka avocat ya yira ko aka bla folo no liberté provisoire yana ka kiri doche ajalla ka fo politique ton solidarité africaine pour la démocratie et l'indépendance no sadi yoro ale nyamogo ale minena ka sababu ke ko kuma kan do de be kuma kan ni ka kuma meno kono le mana kolonjeba débuté kabi décembre kalo tile woro temenina communiqué ale tribunal ale yetege kala ka fo ko kuma do taganyeshi docteur Shogel ko kala maiga no premier ministre les mana o de ko ani ma flawere olu minana kata maison centrale d'arrêt no ye Bamako ka Subombay wala sa docteur Omar Mariko ka avocat
olu de y'a ɲini sa ko a ka se ka bila fɔlɔ n'o ye liberté provisoire ye yan'a ka kiri dɔw cɛ o don kɔni limanaw k'o dɔgɔ duman ye sini tarata ye min bɔra a la limanaw ni fasidon sɛbɛn ye min fɔ a la an tɛna o fana lakali aw ye kunnafoni filɛ an y'a bɔ nouvelle horizon ale kɔnɔna la n'an bɔra nouvelle horizon kɔnɔ an bɛ don min le soir de Bamako kumana a y'a jira k'a fɔ nin wagati in na min bɛ tali kɛ colonel Assimi Goïta jamanakuntigi limanaw ko kaba a ye kalenga sini kɛ jamanadenw ye ka sigi jamanakuntigiya la ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye a ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la maaw wele minnu bɛ yen n'olu da bɛ lakanako la walasa u k'a ma ko conseil session de conseil supérieur de la défense ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye colonel Assimi Goïta a ko o sigi baara in yɛrɛ kɛra juma tɛmɛnen décembre kalo tile 24 san 2021 conseil supérieur de la défense limanaw nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ko kuma kɛra min kan o ye jamana lakananiko de ye sabu a jarala k'a fɔ min bɛ senna nin waati in na jateminɛ ye min ye o ye k'a fɔ jamana kɔnɔna la bi limanaw tiɲɛ yɛrɛ la lakanabaliya bɛ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen n'a ma kɛ ni Bamako ye walima n'a ma kɛ n'an ka marabolo kumaba ninnu dɔ ye limanaw ko hali Bamako yɛrɛ kɛ i mana taa dafɛla fɛn fɛn na walima an ka marabolo minnu bɛ yen n'o ye région ninnu ye i b'a sɔrɔ lakana jihadisiw walima terrorisiw kelen do ka Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen kɛ u sennɔ ye o de hukumu kɔnɔna la min ye jamanakuntigi cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ colonel Assimi Goïta ani a ka premier ministre docteur Sogɛl Kokala Maïga fo ka taa se ministre de la défense colonel Sadio Kamara olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛrɛfɛ nin jɛrɛn a kɛnɛ kan ko baara kun ye min ye o ye k'a fɔ u ka kuma min ye jamana lakanani ko kan baara minnu kan fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ joona walasa min ye lakanabaliya min bɛ jamana in kɔnɔna la caman bɛ se ka bɔ a la cogo min na yɔrɔ docteur Sogɛl Kokala Maïga ale tun y'a ka kuntilenna baara minnu bɛ yen n'o ye programme d'action gouvernementale PAG ale daɲɛ fɔlɔ yɛrɛ o ɲɛsinnen don lakana ko de ma n'a ma ɲɛ ko lakana kelen don gɛlɛya ye bi a sen tɛ ka sɔrɔ n'a ma ɲɛ ko Bamako dɔrɔn de lakanalen don walima an ka marabolo olu dɔrɔn de lakanalen don i dun mana taa jamana fan caman fɛ i b'a sɔrɔ min ye jihadisiw ni terrorisiw ye olu kelen don ka jatigɛ wale sarada Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen a ka kan jamana faamaw ka teliya ka ɲɔgɔn ye walasa fɛɛrɛ jɔnjɔn min bɛ se ka tigɛ joona o ka se ka Mali armée k'a layɛlɛ walasa u bɛ se ka u dusu bɛ se ka kɔgɔ ka se ka lakanabaliya in k'a kɛlɛ a na kɛ conseil de défense limanaw k'a sigira o de kama an b'o la waati min na an bɔra ka kuma minnu fɔ fasidi sɛbɛn tɔw kɔnɔ jamana minnu bɛ yen n'o ye nazara jamanaw ye olu kelen don ka Mali ɲangi k'a fɔ ko an bɛ fɛ k'an ka lakana ta ka di maa wɛrɛw ma o de la a fɔra ko Wagner ko kuma min bɛ sen na n'o o kuma bɛ palon na maaw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɛ kelen sen tɛ ka sɔrɔ a la min ye nazara jamanaw ye n'o ye européen olu kelen don ka Mali jamana ɲɛmaw ɲangi k'a fɔ ko ayiwa k'u bɛ fɛ k'u tɛgɛ don Wagner bolo a ka kan conseil de défense kɔnɔna la lakana bɛ cogo min na limanaw ka se ka ko yɛrɛ da jamana ɲɛmaw tulo kan kunnafoni filɛ limanaw soir de Bamako ale ka kuma don soir de Bamako kelen kɔnɔna la ko Mali douaniers k'u ye tɛgɛ kɛ carton dɔ la a jala k'a fɔ sɛ toli de tun bɛ a kɔnɔna la sɛ minnu bɛ yen limanaw ni a nana kɛ n'a kun donna an ka suguw kɔnɔna la tiɲɛ na a kun bɛ sɔn ka kɛ tiɲɛni ye kosɛbɛ nka n'i ye jateminɛ kɛ douane min bɛ yen n'a sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bugunikaw fɛ yen o de ye nin baara kɛ a jala k'a fɔ limanaw ni ɲɔgɔnna waleya tiɲɛ yɛrɛ la foli kan ka di Mali douane ma kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la service de douane min filɛ nin ye Buguni ɲɛmɔgɔba n'o ye général de douane Amadou Konate ale yɛrɛ ko u kɛlen don ka sunɔgɔ de tigɛ ka bɔ min ye maa kofɔlen minnu bɛ yen n'olu ka baara bɛnnen don ni ɲɔgɔnna walejuguw ma a jala k'a fɔ min ye Buguni douane ye a na kɛ olu de ye nin baara in kɛ ko sɛ sogo limanaw sɛsugu caman min n'a tun bɛ a bɛ carton kɔnɔna la k'u y'a minɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kajana ale fanfɛlaw la ka far'o kan fana ko sanu fana kilo 30 ɲɔgɔnna k'u ye tɛgɛ kɛ o fana na limanaw sanu kilo 30 in a na kɛ nin tun bɛ ka bɔ ka taa Côte-d'Ivoire jamana fanfɛlaw de la ko sanu limanaw a nafolo ka ca dɛ a bɛ se 465 ɲɔgɔnna de ma ko douane ni filɛ ni min bɛ tali kɛ Buguni k'olu de tɛgɛ kɛ nin minan ninnu na o mana bɔ yen nɔ limanaw yanni o cɛ
ko Welesebugu fana min douane minnu bɛ yen a na kɛ olu fana ye baara dɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la décembre kalo tile 22 ani ka taa bila tile 20 décembre kalo tile 21 ka taa bila tile 22 la ko o douane mɔgɔw fana olu fana ye tɛgɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la carton 500 la a yira k'a fɔ fana min ye sɛtoli fana o kun b'o de kɔnɔna la limanaw a na kɛ olu fana kun bɛ ka bɔ ka taa Laginɛ jamana de kan nin kɔni ye an ka douane maaw ka wulikajɔ an'u ka kɔlɔsili de ye u ka se ka nin fɛn kofɔli ninnu minɛ a kana se ka don min ye an ka jamanaw kɔnɔna la a jirala k'a fɔ min bɛ tali kɛ waliya min kɛra o dongo ni douane maaw ka jija yɛrɛ kun tɛ min kɛra Welesebugu sabu nɛgɛ kanɲɛ 2 waatiw la k'u ye carton min minɛ nin ye ni o kun bɛ ka taa n'a ye yɔrɔ min n'u kama ko Balanzan ale dugu fitinin dɔ don u kun bɛ ka taa n'a ye o kun bɛ sɔrɔ ka bɔ n'a ye ka taa n'a ye fo Laginɛ ale fanfɛlaw la nka ala ni douane maaw ka jija limanaw k'u sera ka tɛgɛ kɛ nin minɛn ninnu na kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ le soir de Bamako de kɔnɔna la an b'a kuncɛ ni min ye o ye la sentinelle sentinelle y'a jira k'a fɔ yɔrɔ min ye dugukolo min bɛ yen n'u kama ko agence de cession immobilière n'u kama bakurunbala ko ACI limanaw ACI 2000 ni a jirala k'a fɔ ko fɛn bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔna la fo tilennenya sabu ko ACI yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen ko nana baara la limanaw u y'i ta kɛ yurugu ye min ma miliyɔn caman ta walima min ma dugukolo caman ta k'a kɛ nisɔn ani jugusɔn ye k'o de ka dɔgɔn sentinelle ka fɔ la ko a kɔni kɛra i b'a fɔ ko baara min filɛ nin ye n'a a laɲinina an ka jamana faamaw fɛ ka se ka ACI 2000 k'a kɛ yɔrɔ ye limanaw sigiyɔrɔ bɛ se ka diya maaw bolo maa bɛ yen ko e y'a dugukolo san a ka se ka k'i bolo sigiyɔrɔ lafiya ye nka limanaw ko ACI 2000 yɛrɛ ko tiɲɛ yɛrɛ la a na kɛ n'a dugukolo n'a feerela maaw ma a bɛ dabɔ de sira ɲumanw ka dilan la ji ni courant walima nɛgɛjuru siraw walima sira ɲumanw olu ka dilan a yɔrɔ kofɔli la sigi yɛrɛ ka diya a yɔrɔ kofɔli ninnu na nka limanaw ko sariya min bɛ yen n'o ye article 44 ye o de b'a yamaruya ACI 2000 dugukolo limanaw jamana ɲɛmaaw ka a baara bɛɛ lajɛlen kalifa agent de cession immobilière la a ka se k'a di jamanadenw ma lafiya kɔnɔna la nka limanaw misali la n'a fɔra ko hali mètre carré kelen k'o bɛ feere 16,000 i bɛ taa sɔrɔ o 16,000 la ACI kan ka 100 sara o 100 sara 10 o di jamana ma nka limanaw ko n'i y'a ta k'a lajɛ o 10 min bɛ yen n'o kan ka di jamana o kan ka bila jamana mugande kɔnɔ ko ACI 2000 directeur général fɛn fɛn bɛ yen n'u nana ko i b'a ye k'a fɔ fɛn tɛ di fɛn tɛ fɔ wa foyi tɛ fɔ kibaruya foyi tɛ di ACI nafolo la limanaw o de baara bɛ sen na sisan min ye la sentinelle a ko ale ye jateminɛ min kɛ o ye k'a fɔ bureau du vérificateur général ko a ye sɛgɛsɛgɛli kɔni kɛ jamana cakɛda caman na ko nka ACI 2000 ko in u k'ale fana lajɛ sabu nafolo fɛn fɛn bɛ ta la limanaw a ka ca de wa ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn nana la n'u y'a directeur général ye u ye nafolo min sɔrɔ a ko siratigɛ la o n'u ka commissaires n'a ɲɔgɔnnaw o de ka ca limanaw waati yɛrɛ ma e ko an bɛ kunnafoni bila nin ka yan nɔ la sentinelle ale de ye nin fɔ k'aw fo k'aw barikada ni ala sɔnna sini gafe kuraw bɛ bɔ an b'o lakali aw ye yanni o cɛ an b'aw fo a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ